Ne tɔgɔ Mamadou Dia laadala ne u bɛ mun wele ko actualité kunnafoni min bɛ jamana kɔnɔ donc coalition a ka taa n'a ye ne a marabolo ɲɛmaa ye ne ye an bɛ an hakilila fɔ ka an ka tɔndenw kunnafoni ka an da don jamana ko la donc wele kun ye o de ye ka da premier ministre ka meeting kan n'a kɛlen don ka dugu kibaruya bɛɛ minɛ bi an ka faamuya la ko caman de sogolora ɲɔgɔn sanfɛ ko in kɔnɔ donc a ka kan an y'a faamuya cogo min na an ka walawalali kɛ mɔgɔw bɛ se ka faamuyali caman sɔrɔ a la cogo min na parce que ko in yɛrɛ kɛra don min na o ma ta kun fɛ maa min yɛrɛ y'a kɛ o fana tɛ maa gansan ye kuma minnu fɔra a kɔnɔ o fana tɛ kuma lankolon ye n'i y'a ta dati yɛrɛ kan meeting nin kɛra a wulila ni laɲini welewelema mun kɛra a fɔra de ko Kidali minɛra a san kelen ɲɛnajɛ donc o de ye mobilisation kɛ maa caman yera o de kɔnɔ donc o b'a yira k'a fɔ a ma taa kun fɛ kɔrɔ dɔ de bɛ a la parce que jamana in kɔnɔ bi bɛɛ de bɛ sɔrɔsiw kɔ an bɛ baara min na bi Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ani sɔrɔsiw ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri ka Mali kumabɔ o ye maliyɛn bɛɛ fɛla ko ye donc n'i ye welewelema kɛ ka bɛn ni o sanyɛlɛma ɲɛnajɛ ye diyagoya mɔgɔw bɛ bɔ donc n'i y'a lajɛ ambassadeur minnu nana ani maaba minnu nana bɛɛ nana ni o hakilina de ye mais teliyala n'i donna meeting yɛrɛ kɔnɔ i b'a ye kuma wɛrɛw donna a kɔrɔ an b'a jateminɛ ni kuma tun sigira o kan a ka ca Ala fɛ mɔgɔ caman tun tɛ i sen don a la donc o ye politiki dɔ donnen a ko kɔrɔ ka mɔgɔw labɔ ni laɲini dɔ ye ka tila ka i profiter ka laɲini kuma wɛrɛw don a senkɔrɔ hali ni a b'a fɔ ko ambassadeur minnu nana ni premier ministre jamana premier ministre ye weleli kɛ ko a ye na an ka faso Kidali minɛra an bɛ na ɲɛnajɛ kɛ mɔgɔ fɛn fɛn bɛ Mali ko la bɛɛ b'a kɛ i kunna ko ye hali n'i y'a ye ambassadeur minnu nana mɔgɔba minnu nana jama bɔli mun kɛra an b'a ye ni o ye cogo de ye donc piège mun dara jama ɲɛ ka mɔgɔw labɔ ne b'a filɛ ni o yɔrɔ de ye ka tila ka na se premier ministre yɛrɛ ma premier ministre bɛ faso marabolo de kunna donc mɔgɔ dennin tɛ ni o ko k'ale bɛ bɔ ko ka kuma mɔgɔw fɛ ɲɛnajɛ la donc diyagoya mɔgɔw bɛ bɔ maintenant kuma minnu yɛrɛ nana don a kɔrɔ o de nana ni misi caman ye o yɔrɔ la déjà kuma caman min b'a senkɔrɔ i b'a jira k'a fɔ kuma in ma taa maaw jimi sira fɛ sinon depuis salle kɔnɔ n'o y'a sɔrɔ kuma ninnu tun nana maaw jimi sira fɛ a yankan tun bɛ bonya a tɛgɛrɛfɔ n'a fɛnw tun bɛ bonya donc mɔgɔ caman yɛrɛ hali ni jaw la i bɛ taa sɔrɔ caman sigilen don u degunnen don mais u sera kɛnɛ kan ka ban ko in bɔra u kɛrɛ la mais kɛcogo wɛrɛ tun t'a la donc an ye o ye cogo ye a la maintenant n'i nana clarification ko in yɛrɛ ta depuis clarification kun fɔlɔ mun kɛra an ka coalition kɔnɔ yan ne y'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛna yan déjà n ko clarification in an b'a bila minɛn mun kɔnɔ o ye ka fasoden jugu ani fasoden ɲumanw bɔ ɲɔgɔn na parce que jamana bɛ niveau min na an kan ka taa sira mun fɛ a ka lajɛya bɛɛ ye donc n'i y'o ta ka na se samedi kuma ma meeting kɛnɛ kan i b'a ye k'a fɔ sisan kɔni bɛɛ ye premier ministre yɛrɛ ka taabolo a ka taasira yera donc a y'a yɛrɛ lajɛya anw fana y'a faamuya k'a fɔ a bɛ fɛ ka taa sira mun fɛ kuma damadama fɔra a kɔnɔ o b'a jira k'a fɔ bi na premier ministre yɛrɛ ye transition bila mais n'i ko k'a ye transition bila fɛnɛ f'i ka faamuyali dɔ de k'a la ale bɛ transition fɛ mais ale tɛ a ka ɲɛmɔgɔw fɛ n'o ye a ka partenaires ye n'o ye sɔrɔsiw ye bon on va dire les 5 généraux parce que premier ministre ka na armée ka faso ɲɛnajɛ la kɛnɛ kan armée ka wulikajɔ ɲɛnajɛ kɛnɛ kan ka tenue militaire don sɔrɔsi fini don ka na a bɛ ko dɔ de fɔ ale bɛ fɛ k'a jira ale bɛ sɔrɔsiw fɛ mais
les 5 généraux minnu bɛ yen nɔ bi Mali kunna ale bɛ olu ni armée bɔ ɲɔgɔn na donc ne bɛ armée fɛ mais ne tɛ armée ɲɛmɔgɔ minnu bɛ fanga la bi ne t'olu fɛ donc message min n'an y'a y'a kɔnɔ a bɛ tali kɛ nin de kan maintenant o bɛɛ kɔnɔna la kumaw nana bɔ peut-être que a y'a dabɔ a kama peut-être que kuma taara k'a bolo da mais a yɛrɛ kɔni ye min fɔ a ko ko ale bɛ fɛ ka min fɔ ko nin ye a jaka de ye parce que a ko ko 1/10 donc ça veut dire que a ye fitini a jaka de fɔ a tɔ bɛ yen harisa donc o bɛ na jumɛn a ye kuma damani min fɔ min bɛ mɔgɔw gan i kamana la a ko transition dɔ farali transition kan o ma kɛ ale ma bɔ a kalama ale y'a mɛn i n'a fɔ bɛɛ y'a mɛn cogo min kunnafoni di siraw kan donc o b'a jira k'a fɔ premier ministre yɛrɛ c'est à dire que ale bɛ fɛ de sɔrɔsiw ka baara bila ale ka continue ani a ye kuma in yɛrɛ y'o de ye parce que ale ko de ko 26 mars la transition tun kan ka ban bon e y'a mɛn kunnafoni di sira kan e ko k'e de bolo ye décret signé bon n'o y'a sɔrɔ réellement e fɛla ko tun don e tun kan ka bɔ depuis o waati la ka kuma ne y'a fɔ kunnafoni di sira dɔw fɛ depuis waati min na u ni Imam Jara ninnu karila ɲɔgɔn na ne ko n ko bon nin ye taamasiyɛn jugu dɔ de ye message min don a ka lase diɲɛ ma nin b'a jira ko sɔrɔsiw ni force politique u bɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na depuis o yɔrɔ la parce que fanga kɔrɔ mɔgɔw olu ni sɔrɔsiw fanga mun binna ka na se démocrate politique mɔgɔ minnu ma olu ni sɔrɔsiw tɛ ka bɛn donc sɔrɔsiw nana sira mun kan o t'olu fɛla ye maintenant olu nana ka na mouvement mun sigi ko u ye fanga labin sɔrɔsiw de nana ko u nana fara olu kan ka fanga dafa bon sɔrɔsiw partenaire fɔlɔ tun ye M5 de M5 yɛrɛ ye ciko 3 de kɛ M5 Malikura M5 Umaru Jara a M5 tɔ tora Sogɛl bolo en même temps M5 mɔgɔw ye papier di Sogɛl ma ka olu ka président tɛ bilen donc o b'a jira déjà k'a fɔ sɔrɔsiw tɛ se k'u ka danaya ta k'a da M5 kan bilen depuis a waati la ne tun y'a fɔ n ko nin ba ye rupture de yira sɔrɔsiw ni politique mɔgɔw cɛ et donc i b'a jate minɛ o de sen fɛ ni ye événement laban minnu tugura ɲɔgɔn kɔ ka na se par exemple ka Uji min ye sortie minnu kɛ ka na fo ka na se a ye problème sɔrɔ fo ka na se bi ma presque une semaine politique mɔgɔ si ma bɔ ka kuma an ka ye cogo la o b'a yira k'u bɛɛ da bɛ filɛ kelen na kuma in b'o de yira ka Uji min ye appel du 20 février o mɔgɔ don olu de ko k'u tɛ transition ko la ko transition civile signataire du 31 mars olu de ko transition banna 26 mars ko ka transition jɔ donc o kɔrɔ k'a fɔ Cogɛl yɛrɛ fɛla tun y'o de ye sɔrɔsiw ka fanga bila mais transition tɛ ban ale Cogɛl ka continuer ni transition o de kuma in an y'o de ye nin ko in kɔnɔ bi n'a lajɛyara mɔgɔw ye maintenant a ko birama a daga a doni bɛ ta k'a di a solution bɛ Asimi kelen de bolo Asimi de ye Cogɛl ta k'a kɛ premier ministre ye ale de ye patron ye Mali kɔnɔ bi ɲɛmaa fɔlɔfɔlɔ mun bɛ yen c'est le chef suprême des armées c'est le premier magistrat et c'est le chef de l'État ale kelen de bɛ se ka décision ta Cogɛl ka ko la bi ou bien Cogɛl yɛrɛ n'i ko k'i t'a la i bɛ bɔ de n'i tɛ bɔ donc i bɛ tugu i ka baara la i talen don baara mun kama i bɛ baara kɛ k'a lase mais n bɛ baara la responsabilité t'e bolo mais fɛn fɛn dun kɛra baara in kɔnɔ Cogɛl bɛ bɔ k'a commenter k'a fɛla di k'a kɔkɔrɔma don san 2 in san 3 in kɔnɔ a ma deli ka bɔ ka kuma si fɔ ka baara kɛlen kɔ gosi donc mémorandum min nali mun kɛra o kɛra taamasiyɛn fɔlɔ ye k'a fɔ déjà Cogɛl bɛ fɛ ka sɔrɔsiw labila mɔgɔw ka muruti sɔrɔsiw contre la ale ka ɲi mais sɔrɔsiw man ɲi donc hali kunu o samedi meeting la ko kɔrɔ minnu ni mɔgɔw wulila a kɛlɛli la olu bɛ ka segin ka na k'u ti jɛn n'a ye k'a bɛna démarche dɔw kɛ tile 2 in na fanga kɔrɔ i tun bɛ lahala mun na janni le 20 février cɛ ale tɛ mɔgɔ bɔ mɔgɔ la donc ça veut dire qu'il est prêt hali mɔgɔ kɔrɔ minnu bɛ yen nɔ opposant minnu bɛ yen a n'olu bɛɛ ka jɛ donc ça veut dire simplement que a bɛ fɛ ka wulikajɔ kura de kɛ genre M5
ɲɔgɔnna wulikajɔ dɔ de kɛ transition nɔfɛ sans les militaires kuma in bakuruma an ye min yala o y'o de donc ka wele bila faso jama ma mɔgɔw k'u ɲɛfilɛ mɔgɔw k'u tulo dayɛlɛ Mali bɛ enjeu mun kɔnɔ bi c'est à dire ko mun funu bɛ fiɲɛ bilen min kun bɛ Mali kan an kana sigi k'a to a kana an sɔrɔ sɔrɔsiw ye baara min kun tigɛ nin ye an ka don ba la an k'an ka jamana kisi fanga wɛrɛ tɛ Mali kɔnɔ bi ne ninnu tɛ koyi wa u bɛ ka taa ni sira mun ye maliyɛnw fɛla de don ne Choguel dalen don a yɛrɛ la a ka bɔ premier ministeriya la a ka taa boulevard la a ka taa ni ɲɔgɔn meeting kɛ k'a lajɛ an k'a ye mɔgɔ mun b'a nɔfɛ parce que ale ɲiri la bi ko jama de b'a nɔfɛ nin ye tapage de ye e y'i to premier ministeriya la k'i profiter armée ka anniversaire fɛ ka Kidal ka anniversaire fɛ ka mɔgɔw labɔ donc a ka date dɔ ɲini min tɛ Kidal ka anniversaire ye min tɛ armée kunkan ko ye a yɛrɛ kelen sans être premier ministre a ka bɔ ka wele bila an k'a lajɛ ni mɔgɔ b'a kɔ ou bien ni mɔgɔ t'a kɔ jama min bɔra nin ye faso jama de ye u wulila ni sɔrɔsiw ka kanu de ye u wulila ni Mali labilali kumabɔli kanu de ye donc an b'a ye k'a fɔ o piège de bɛ kuma ninnu kɔnɔ mɔgɔw kan k'u hakili sigi o de senfɛ donc ko don nataw la komi a yɛrɛ ko a bɛna wulikajɔ kɛ an fana sigilen bɛ k'a lajɛ an fana kan ka wulikajɔ mun kɛ an ka fasodenw hakili dilanni la labɛnni la pour que Mali kun bɛ bɔ cogo min na Mali bɛ lakana cogo min na transition bɛ sinsin cogo min na ka baara daminɛra k'a lase an fana labɛnnen don o baaraw kama donc an sigilen ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na inchallah bon a labilali bɛ jamanakuntigi de bolo n ye min fɔ sisan o de y'a ta baara la le chef de l'État le premier magistrat du pays le chef suprême de l'armée jamanakuntigi ye ale de premier ministre b'ale ka bila de la a b'ale ka sigi de la n'a yɛrɛ y'a ye k'a fɔ a tɛ ɲɛ donc a b'a labila a kan ka labila cogo min na a b'a labila ten maintenant faso baara de don n'a y'a dɔn fana ko fili de don n'a fili kan ka la tilen cogo min na a b'a la tilen ten mais bi bi in na nin waati in na an tɛ se ka parier a kan k'a fɔ Asimi bɛna nin de k'a la ou bien Choguel yɛrɛ bɛna nin de kɛ donc nin ko kɔni tɛna an bila daga girinda la nin waati don nataw la heure nataw ou bien don nataw la an b'an sigi k'a ko jaabi de lajɛ komi a ye diɲɛ bɛɛ laminɛ ka ban bɛɛ da donnen don a la donc a tɛna tete k'a fɔ ko tɛ bɔ a la donc min kan ka bɔ a la an bɛna sigi k'o fana lajɛ n'an kan ka apprécier cogo min na ou bien n'an kan ka commenter cogo min na donc n'o waati sera an b'o kuma fɔ bon olu ye politique kumaw de ye c'est-à-dire ka i yɛrɛ makasi ka i yɛrɛ kɛ i n'a fɔ binkɛrɛ i kan ka i yɛrɛ kɛ i n'a fɔ dankarikɛlen don e la an bɛɛ y'a ye Choguel bɔlen bana la a wulila je crois 6 heures du matin an y'a ye image minnu na ani président ye ɲɔgɔn ye palais la mais ale tɛ se ka tila ka n'a fɔ kuma kɔnɔna la k'a fɔ k'ale bɛ ka président ɲini san 2 ale bɛ fɛ ani président ka sigi ka kuma ale dɛsɛra o la hakili yɛrɛ tɛ se ka sɔn o ma premier ministre ni président k'u tɛ se ka ɲɔgɔn ye ka se o ma conseil des ministres tɛ kɛ don o don u bɛ ɲɔgɔn ye don o don donc peut-être que sujet mun bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ u ma bɛn o de la an y'a jateminɛ k'a fɔ min na Choguel bɛ fɛ de sɔrɔsi les 5 généraux olu ka bɔ fanga la ale ka continuer ni transition ye mais transition ka ban tɛ ale de ka continuer transition ye sans les 5 généraux o de to Choguel ka hakilina ye an ye min faamuya ko in bɛɛ lajɛlen kɔnɔ depuis prorogation Choguel dérangelen don a y'a ɲini k'a fɔ ouvertement k'a ɲɛɲini ji jukɔrɔ cogo bɛɛ la ko Asimi ninnu ka fanga bila ale bɛ continuer ni transition ye mais a m'a fɔ ko transition ka kun cɛ dɛ non o de kama n ko n'i y'a ta o la i bɛn'a sɔrɔ ani appel du 20 février mɔgɔw ani signataire du 31 mars ninnu u bɛɛ da bɛ file kelen na depuis o waati la an ɲɛ taamasiyɛnw ye k'a jira k'a fɔ Choguel bɛ fɛ ka continuer ni transition ye ninnu b'a la fan dɔ fɛ ko transition civile ale b'a la k'ale bɛ continuer civile kɔrɔ ye di sɔrɔsiw ka transition ka ban tɛ dɛ olu ka bɔ transition ɲɛmaaya la civiliw ka tɛmɛ ni a ye anw dun ka jɛkulu an ko de Asimi de ka taa n'a ye Asimi ka taa n'a ye a ka taa n'a ye kɔrɔ ye Asimi ka taa n'a ye a ka taa n'a ye kɔrɔ de armée ka taa n'a ye a ka taa n'a ye kɔrɔ ye AES ka taa n'a ye donc an bɛ dynamique mun kɔnɔ Asimi ka taa n'a ye an b'o de kɔkɔrɔma don bi bi in na
Mali mago tɛ élection foyi la maa fɛn fɛn bi a kule la bi ko ka élection kɛ Mali ko tɛ a tigi yɛrɛ ɲɛ b'a yɛrɛ ka nafa de la donc laɲini mun bɛ yen o ye de sɔrɔsiw ka fanga bila mais u bɛ fɛ k'a yira k'u ni armée bɛ ɲɔgɔn fɛ mais u ni généraux tɛ ɲɔgɔn fɛ bon sɔrɔsiw dun ni généraux tɛ se ka bɔ ɲɔgɔn na a bɛɛ ye armée kelen de ye waati dɔ la n'u bɛ discours la u bɛ sɔrɔsiw tanu mais u b'u den kɛrɛfɛ ka généraux tan donc anw ka ye cogo la ninnu fila si tɛ se ka bɔ ɲɔgɔn na bi in na an bɛ yɔrɔ min na bi Mali mago tɛ ɲɛmɔgɔ foyi la ka tɛmɛ ninnu kan élection o démocratie a bɛɛ kun ye jamana ka ɲɛta de baara min bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ bi a tɛ tɛmɛ nin kan an bɛ se ka taa n'a ye de o de kama an ka hakilina ye ko a ka taa n'a ye a ka taa n'a ye fana an y'a jateminɛ miirina mɔlen de kan k'a ye k'a fɔ nin ka kan ka continuer donc an b'o o de nɔfɛ n'u y'a ye waati min na ko jamana basigira ko Mali y'a yɛrɛ sɔrɔ ne élection de ka di maliyɛnw ye n'o ye maliyɛnw fɛla ye an bɛ se ka taa n'o ye mais bi na an bɛ don min na ko bi Mali mago tɛ élection na en tout cas an bɛ fanga min kɔnɔ bi fanga min kan ka continuer pour que vraiment Mali ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ o y'anw fɛla ye nin bɛɛ ye division de ye a ko de ko sɔrɔsiw a bɛ fɛ k'a fɔ de ko sɔrɔsiw ye jɛkulu kuraw sigi a bɛ fɛ k'o de fɔ bon jani ninnu sɔrɔsi ninnu kana fanga la Mali parti politique ye joli ye kɛmɛ joli ye o dun bɛ yen nɔ o ma kɛ tiɲɛni ye pourquoi bi ale bɛ n'a ye k'a fɔ ko sɔrɔsiw ye association ni jɛkulu kuraw sigi et pourtant jani sɔrɔsiw kana politique mɔgɔw yɛrɛ tile la u ye jɛkulu joli sigi Mali parti ni association tun ye ba joli ye k'a sɔrɔ bi ma se donc ne bolo o ye bɛɛ ye division fara-farali sira de k'a don mɔgɔw kun ma k'a jira k'a fɔ sɔrɔsi ninnu ka kan ka taga de donc ale de ye stratégie ye a yɛrɛ ɲuman ale bɛ réflexion stratégique de kɔnɔ donc ale n'a ka fɛɛrɛw bɛ ɲɔgɔn na ale de bɛ se ka continuer n'a ye bi na bin kɛra ale kan sɔrɔsiw y'ale janfa et pourtant depuis a sigira a ma deli ka bɔ ka ni dalu ye k'a jira k'a fɔ nin de kɛra n na nin de kɛra n na ne y'a delila k'a fɔ n ko mɔgɔ tɛ se k'i sigi bubaga sanfɛ tonkun sanfɛ ka bubaga kɔrɔfɔ n'a ma bɛn i ma i b'a bila i bɛ taa donc ale fɔlɔ de da bɔra n'a ye k'a fɔ ko layidu bɛnkan pacte a y'a fɔ cogo di pacte jumɛn ko pacte de d'honneur dɔ de bɛ ale ni sɔrɔsiw cɛ c'est à dire que sɔrɔsiw kalikansiɲɛ dɔ tɛmɛna ale ni sɔrɔsiw cɛ mais sɔrɔsi si da ma deli k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ko an ni Sogɛl ni kalikansiɲɛ b'a ni ɲɔgɔn cɛ ale de bɔra n'a ye k'a fɔ donc ça veut dire que ale fɔlɔ de ye secret trahi si jamais secret y a donc nin bɛɛ ye ka sɔrɔsiw mangoya sira dɔ de don mɔgɔw kunna donc an b'an sigi a ka démarche lajɛ a bɛna wulikajɔ mun kɛ donc an fana bɛna an ka wulikajɔ kɛ an bɛ bɛn ni ɲɔgɔn ye wele ni kumakan laban mun bɛ yen nɔ peut-être o fɔdon ma se fɔlɔ o bɛ na taa politiki sira de kan donc an tɛna bila jamana ɲɛmɔgɔw ɲɛ n'a waatiw sera an b'an ka hakilina fɔ a kan parce que an yɛrɛ bolo vraiment a bɛ niveau mun na bi a ka kan directement a ka kɛ sɔrɔsi fanga kun kelen ka Mali ka souveraineté n'a ka yɛrɛma hɔrɔnya k'a baara kɛ fo ka s'a dan na Mali ye baara mun daminɛ EAS kɔnɔ o baara ka kɛ fo ka se a dan na donc an ka hakilina la politiki kɛ waati tɛ sisan n'a an kɔni fɛla ye min ye politiki kɛ waati tɛ sisan transition yɛrɛ ni politiki de tɛ bɛn donc u ka réformew kɛ u ka sécurité labɛn u ka armée labɛn fo ka taa se a dan na ka don confédération baaraw kɔnɔ k'a kɛ fo ka taa se a dan na an ye diɲɛ jamana caman ye an bɛ se k'a fɔ jamana si tɛ yen bi min tɔgɔ bɛ fɔ k'a fɔ k'a sigira ko élection de y'a sigi jamana bɛɛ bɛ labɛn de k'a préparer ka na sɔrɔ ka lase élection ma an ye élection sɔrɔ sira mun fɛ tubabuw ka gouvernance démocratique ni a ma jamana si jɔ a ma jamana si bɔ nɔgɔ la donc an ka taa an ka baara fɛ an ka jamana lakana an ka jamana kisi sɔrɔsi ninnu ye min kɛ bɛɛ ɲɛ b'a la wa population fana bɔ o de fɛ donc politique mɔgɔw bɛ fɛ ka na ni min ye wulikajɔ mun ye an ɲɛ b'a la
parce que nin bɛɛ parce que u ni tubabuw bɛ bɛn janfa dɔ de la Mali contre la kuma in yɛrɛ lasurunya y'o de faut que ka Mali ou AES ɲagami jani janvier cɛ o wulikajɔ de ye nin o de kama hali Kawunji nana Burkina ni a ka président bɛ kɔrɔmatigɛ ou bien k'a dɔ fɔ u ma a ka kuma kɔnɔ mais Kawunji minɛlen fo bi i ma politique mɔgɔ si ye k'a fɔ k'a wulila ka kuma parce que u y'a dɔn k'a fɔ min bɛ sen na bɔ kɛr'u kɔrɔ ma u bolo ja yelen don donc an fana tɛna sigi an fana b'an ka labɛnw kɛ an labɛn ni ɲɔgɔn ye kɔfɛ